VDS on the beat. Hey, ma mère. Timbe here kurala bi, do sonjuru yechu. Ale enso here kurala, tinga onju sonjuru na chu. Timbe here kurala bi, do sonjuru yechu. Ale enso here kurala, tinga onju sonjuru na chu. Ale here mi kenye, tinga onju ko ale ki kafu. Ale oke sanga kure, ja do sonjuru yechu. Dodo ibi ganyini wala sa ala bamba basa sinem ala yo ke sanga kure ado sonjuru lechu mola ngolo fesugo dombali ado ngere tanyo rabi dodo ibi gamburu ja wala sa ala bamba basa. Voilà, Ali Biaouma Fli, Aubala ka Shérif la Djabran de Fleni Watila, Djemouka Mini, Abeouli Nanzarakana, Jeunesse et Développement ni, à Dabra Mali, Chifuna Kaukama, Ambe Ori Konana, Sibiru Sibiri, Kadam, 17h là, Katab, 18h là, avec Chongouyano, Min Konana, Ambe Babou Dota, Ambe Maouli Kana, Ani Ulbejeka, ou Babou Konokma Fo, Anflebo, Yana Kademne, Mali, région Fola, Katab, la Fou, à Labana, Ambe Fouli Blulba, Dia Bela Djele Makatafu, Ankrefe Djamana Ola, Krengana, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, et Fukota c'est Guinée Conakry ani Sénégal Fukota c'est français fana masabla ambe laje Sibiru ni jamana nunu kan ambu fuka kanuna ka kla ka fo ala ka sankura hereda ambela jelema nga tegere bafola. Très bien, aure tugumina kene demali no bi kosobe abe ateke bashika anambe dese sabla aye mami wole bi oye ma belebeleye mali dongida konnana sekoni dongu ni ale côté fo mayible ali akulibale tegere bafoyi. Donc, Alia Koulibaly, ni Erkelem Bonyon Konana, abe full duman kankun, abe akapla duman ke, au minube kan fle, fou au sigoro lambado, nyana finta au chimne, Erkelem Bonyon Koulabi, ne ala sonamani, Alia chien fula nga keneka. Alia tibine nga boye non, ko kene site non, ni magorobata lo kene mandi, o kadra konana, ayi anga mabawarewili, ale koninga barau bebenimbe, doni ta fanfelama, ni ali Dr Siriba George Bengali angale kumene tereba fulu ale mai ni kalanso chamamba bulu ale kuko namonye kafoko ale kara denfa e kaban ale fana ka tibe benembe kasika aywa kalanso chaman jo mi motoko kala nyanama di an chifna kauma abe yororo ka damine classifitunu na fokota si classique bleu le bon ina fo ka damine aywa 9e nununa katabla baki nuna fo université ula ale ka baro benembe fembe talike kenata fanfelama ale aka kalambe bulu okan amba fo ula sabla amangina an chifna ka ko ay tegera bo foy. Kalansoba mimbe no sante plus ale de funaye o nyama bay ni ala sonama andabina to fen chama na kenen kan ka klaka jirola ka fo yana ngata nye amba ngini Adama Sela Koulibaly fait aka ali aka nobla demando kala juste après on va continuer. Ambe mazeri ambe fenjulo mana mekela anadu madye mona itawale mi afadi mona bi makolame e kana sokake majogo bi mo déranger kana so ukika kanu majogo bi mo déranger kana so ukana kanu tie mana mana kape ngaparangi kana sokake lago siba imbe kunya ngaparangi kana sokake ce sont les jaloux alangi kana sokake kana découragé galoma tigebe kunya ngaparangi kana sokake ils sont jaloux de mingi kana sokake kana découragé majogo bi mo déranger kana so ukana li
Alia Koulibaly o b'a k'a fɔ bi jamukan bɛ diya kosɛbɛ ayiwa baro n'an b'a sigi an b'a jira mɔgɔ la k'a fɔ baro ale kɔnɔna o de fana ka di babu min taara o de ye la passion artistique couplée à la reprise des classes ayiwa an kɔni bɔra congé la an bɔra fête de fin d'année fana la maa caman ye ɲɛnajɛw caman kɛ sogow caman dunna ayiwa fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman sifinnakaw y'u ɲɛnajɛ kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kulon fana kɛra nka sɛbɛ fana waati fana kan ka se o kadara kɔnɔna na kalan bonnakun kan an ye maaba dɔ wele ni o ye docteur Seriba Georges Bengali promoteur de l'école Santé Plus ale bɛna kuma ayiwa kalan yɛrɛ nafa kan ani fana kalan bɛ se ka nafa jumɛn ni jumɛn lase hadamaden yɛrɛ ma kalanso minnu fana b'a bolo u ka baaraw bɛnnen bɛ mun de ma sabula ale ko k'ale bɛ sifinnakaw de dɛmɛ ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ sifinnakaw dɛmɛ mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a jateminɛ an balakaw fana ka ca ekɔliso ninnu na kosɛbɛ sabula n'i ko ko hadamaden ko kɛnɛya ale y'a ka baara bɛɛ bɛn kɛnɛya ma ayiwa mun de y'a kɛ a ye baaraw bɛɛ bɛn kɛnɛya ma a b'o fana fɔ an ɲɛna kɛnɛ kan yan nɔ sɔɔni ayiwa an ka maa weleli filanan Alia Koulibaly ale ko tɛ fɔ maa ye bilen artiste chanteur an b'a fɔ an ka tɛgɛrɛ b'a fɔ k'an bɛɛ jansa kɛnɛ kan. Alors, très bien. Amina Koumadi, docteur Seriba Georges Bengali, ni ayanga personne spirituelle et Keneka Ambi. Alors, monsieur Bengali, sinon docteur Bengali justement, aywa amba fait cadeau dakunye folofolo du même boulot kanye si shérif la flebo bela jelema et bi la daina. Bon, comme il a écouté. Si ça il y a des cas comme madame, la folie le shérif la kao bela jele. Jeunesse développement, la folie bu bela jele. Net docteur Seriba Bengali. Georges, oui surnom. D'accord. Docteur Seriba Georges Bengali. Ok. Avec famille Achoukaref. Avec famille Achoukaref. Oui surnom. D'accord. Bon, alors vraiment, les gars sont plateau académie. Parce que on est promoteur ou dit. Il y a une responsabilité de Bambolo. Ni agrément dirima et comme on formé responsabilité bas de Bika. Ou comme fiki joy joyrola. Oui tiens. Donc il ne veut pas une plateau à Jarani. Parce que mouna quand tableau be chumi nama wuli kanjo dondo la foko kalanté. Mieux faut mouna parce que ayre nyebala mangaw ni fon konana kalamake do tu joyrola. Donc, on est privé, oui. Ni dans la traque dans un état de main. Il faut que on oublie quand on joue pour que Kalanga se tableau très bien. Donc, comment vraiment il ne voulait qu'un à Jarani, nous avons formation de santé niveau quand. Admis santé donc. Agent manabona te fait un don. Abta tcheni indiqué. Il est moins formé à Tlala, à tisser Ali sur un dogo, il m'a fait fou là. Mais avec tcheni. Donc, comment c'est l'occasion à appel lancer Bela Djelema. D'accord. Fait Beka Namé, vraiment, ou ka famille, en bena plateau quand, t'aurais-tu fait la famille de pour le moment. Pour que Beka le Kala na fait, mais puis Keringen la ya futugo mina, chifna kaou Mali Kala ere à niveau digina, et au aminu ya kolsi tugo yembado fra minkanga kola, et bon fra fana plateau quand, et t'es faux docteur. Alors, Mami amène les cofona Alia Koulibaly, je crois qu'il n'est plus à présenter. Alors, il est donc les dalaye. Maoui don amena abe santamo bibe donc les da konana. Ngam si ka foni chien floi kana shérif la plateau kano. Minjara are kosobe il y a la kene de malendu. Nimbekera mimba to kaseka mauni sona chugomina. Il kanka di kosobe. Alors, avant que ngata ni folo sali comment dirais-je Alia, on va faire don au juste. Dokunya clean même boulot avant qu'il y ait ni gars. Comment tu as dit que la ni sona bila bi plateau kan ajara ni kosobe ambe alla me ba bela jeni fu ana flel ba bela jeni ka sirfu la bela jeni fu ka fuli di sirfu yere fanam ni sonjara ba wonon côté do fara do ka be do de chaya ate de fembo dola ngana ni plateau kan bi ajara ni chien folay fana contana ko jugu invité dila. Voilà, merci. Kaklarana ni santé mo fana ñoron c'est très important. OK. Merci. Très bien. Donc on ka fon no black chama fana bambulo kene ka no parce que donc du mon ke ka audience kene fana ka sabla ni mais
chiffre na ko ka jamukan i ko nisɔndiya fana kɛnɛ n'i ko nisɔndiya i ko kalan fana o de cadre kɔnɔna na an ye docteur Siriba Bengali dit Georges on va le dire d'accord donc ale b'a an fɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ je crois que a bɛna kuma kalan nafa kan et puis kɛnɛya yɛrɛ mun de kan ka kɛ min b'a to dérive ninnu bɛna ka kɛ kɛnɛyasow la i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔsow la sabula an b'a ye k'a fɔ n'i taara furakɛli la bi i b'a ye k'a fɔ niveau ka dɔgɔ bi hali sɔrɔmu donni baara do k'a fɔ k'u ka manifin furakɛ alors o dusukun kami-kami min bɛ e la n b'a dɔn k'a fɔ i bɛna caman fɔ an ɲɛna min b'a to fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na alors rapidement mun de ye école santé kanu don mun de ye kɛnɛya yɛrɛ kalan dusu don e la a kanu don e la j'allais dire bon d'accord comme i yɛrɛ y'a fɔ cogo min ne yɛrɛ ka kalan kɛra kɛnɛya de kan donc branche min bɛ pharmacie donc n taalen école de médecine na donc n y'o branche choisi ko kalan kɛ n tilalen ye doctorat sɔrɔ maintenant doctorat sɔrɔlen an yɛrɛ tun bɛ cours di école caman na n ye fɛn caman ye n ko ne ɲɛ bɛ ko dɔw la vraiment ne kan ka école créer n k'a lajɛ k'a taabolo ɲuman d'a ma ne ɲɛna o bɛ kɛ koba ye mun bɛ se ka ɲɛ jamana ma donc année 2006-2007 ne ka école créer alors école créer la min kɛ an ye mɔgɔ caman sɔrɔ parce que an y'a sɔrɔ a besoin tun bɛ yen a besoin yɛrɛ tun bɛ yen parce que an bɛ Kalabankura de à l'époque école de santé kelen tun bɛ mais an tun sigilen an bɛ ACI yɔrɔ la d'accord olu besoin tun bɛ donc an ye école dayɛlɛ donc ne yɛrɛ y'a ye k'a fɔ vraiment an ka écoledenw kalan o de ɲɔgɔn parce que kalan kɔni n'i yɛrɛ donna a cɛ ma i yɛrɛ b'a nafa ye o tiɲɛ bon donc écoledenw kalan an commencera ka résultat ɲuman kɛ vraiment o diyara n ye parce que depuis 2006-2007 fo sisan chaque année mɔgɔw bɛ content kɔrɔ an bɛ résultat ɲumanw kɛ bon donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ fɛngɛw former maintenant i ye da magara yɔrɔ min na kalan dusu donna n kɔnɔ mais n'i k'i bɛ école créer bi bi in na f'i ka fɛn dɔw de ɲini ka bila en place d'abord professeur i ka professeur ɲini a dɔnniya bɛ minnu na a niveau bɛ minnu na minnu bɛ deli ka fɛn kɛ kuma mɔgɔ la fana n'i y'o sɔrɔ i ka matériel fana ɲini ka matériel ɲini k'a bila programme min bɛ yen i ka programme k'a ɲɛma parce que programme tɛ dilan kunfɛ o programme bɛ dilan de jateminɛ de bɛ kɛ ka programme dilan. c'est vrai. donc n'i ye formation taabolo kan a ka ca ala fɛ i bɛ mɔgɔ bɛ bɔ i fɛ yen a bɛ se dɔ la. d'accord waati kɛra an ka yɔrɔ la n'a fɔra k'an bɛ taa TP la n'u ko santé plus mɔgɔ dɔ u b'a fɔ ko a ko vraiment ninnu kɔni an tɛ jigin ninnu an b'a dɔn k'a fɔ ninnu b'a dɔn. i y'a faamuya donc o yɔrɔ la an bɛ fɛn kelen fɔ ye école-sotigi fɛn fɛn bɛ santé baara kan n'an ko aujourd'hui mɔgɔw comment dire niveau ka yɛlɛ structure la vraiment bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la n'i ko bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la examen ka kan ɲɛma évaluation ka kan ɲɛma n'u ye séance pratique o de ka gɛlɛ a bɛɛ ye école ka évaluer a ɲɛma ni école évaluer a ɲɛma mun b'a dɔw ka passer mun t'a dɔw ka redoubler n'o kɛra bi bi in na a tɛna ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso la ko fɛn donc sentiment ko ka bɔ a la sentiment ko kana kɛ santé tɛ fɛn dɔw bɛ se ka kɛ fɛn dɔ la ne kɔni b'a fɔ ça n'engage que moi je l'ai toujours dit d'accord ni évaluation sera sur le plan pratique vraiment mɔgɔw n'i ye mɔgɔ dɔ arranger sisan c'est comme n'i ye a tigi bila ka dɔ faga parce que n'a t'a dɔn a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ ka mɔgɔ la a bɛ se ka bɛn a ma donc santé bolo b'an ka fɛngɛw ne yɛrɛ ko sur ce plateau n bɛ fɛ état k'i jɔ a jɔyɔrɔ la parce que ni évaluation bɛ kɛ a ka kɛ structure damadɔni ye ka mɔgɔw bila yen minnu bɛ fɛn dɔ ka ɲɛ u ka mɔgɔw évaluer ka ɲɛ ni examen bɛ kɛ sujet minnu bɛ di a ka di ka sɔrɔ école ka effort personnel de don ni effort personnel a tɛ se k'i yɛrɛ bɔ parce que o b'a yira k'a fɔ a b'a dɔn d'accord donc o synthèse fɛn ninnu n'olu nana sisan ka tila ka pratique dɛ a bɛ sigi ka ye d'accord mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɛnɛma ni mɔgɔ min bɛ bɔ k'a fɔ ko a bɛ taa a bɛ taa très bien bon da yɔrɔ la fɔlɔ quoi yala sɔnna an bɛ tila ka kuma d'i ma i bɔra k'a fɔ fɛɛrɛ min kan ka tigɛ min b'a to ka niveau ɲɛnama sɔrɔ mais an bɛ tila k'i ɲininka mun de nana ni nin bɛɛ ye ni Mali école yɛrɛ ka niveau jiginna kosɛbɛ maintenant solution min bɛ e yɛrɛ bolo peut-être personnellement i bɛna o fana fɔ an ɲɛna en même temps sur
sur un peu la santé également, c'est très important parce que là, c'est ça l'objectif principal. Alors, Alia Koulibaly, je vais faire donc, je vais dire que Alia Koulibaly, nga an fana fe yan no ni an siya fole an gi soro kena kan an ga don Alia Koulibaly yɛrɛ fana ye join a donna dongdala waati jumɛn concrètement a bɛ dongli modèle jumɛn da diyara n ye ne Alia Koulibaly ne bɛ bɔ Kayi mara la Jakunu Maraka voilà a dɔ ye Maraka de ne Maraka de Maraka Koulibaly Jakunu Jaga dɔrɔn ouais ok ça marche donc musique kanu voilà nya kanu ka kɛ musicien ka do la mais n yɛrɛ musique commencé a kanu na a mɛnna mais ka don a milieu yɛrɛ kɔnɔ c'était en 99 2000 2001 d'accord voilà n y'a commencé au wagati ninnu o y'a sɔrɔ fana nga dɔgɔn dɔɔni mais tun bɛ artiste dɔ fɛ pour que ka a ɲɛɲini ka se ka ɲɛ dɔn. D'accord. I donna san jumɛn yɛrɛ au juste? Bon n bɛ se k'a fɔ n commencera ka dɔn en 2009 2010 mais ka dɔn yɛrɛ yɛrɛ san 2014. En 2014 fin 2014 2015. D'accord. On m'a fait cadeau. Est-ce que Alia e ka du kɔnɔ sinon i bɔra don min na mɔgɔ dɔnkilidalaw de kun b'u la wa walima i ko k'a diyara i ye fana nka i inspiré jɔn de ka kɛ dɔnkilidala ye? Bon ne tun bɛ bɛɛ lamɛn fɛn fɛn bɛ Mali musique la ne tun bɛ artiste bɛɛ lamɛn tun bɛ artiste caman lamɛn i y'a faamuya n bɛ artiste caman lamɛn mais n kun bɛ n ka teli n ka Jabate ni Saka Kone n'u ka dɔnkiliw de da ka caya. D'accord d'accord mais n'an y'i ka dɔnkiliw fana lamɛn an b'a ye k'a fɔ a tila bɛɛ ye jarabi dɔnkiliw de ye. Non a tila bɛɛ tɛ jarabi n bɛ se k'a fɔ jarabi dɔnkili yɛrɛ ka dɔgɔ ne ka album kɔnɔ. N'est-ce pas? Awɔ mais musique ye fɛn dɔ de n'i bi par exemple n'i taara marchandise ta n'i bi feere kɛ i b'a lajɛ fɛn minnu ka teli ka mɔgɔw attirer i bɛ o de kɛ i ka sanction k'a présenter mais sinon ne ka album fɛn fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ 10 titres don mais a 10 titres la i bɛ taa sɔrɔ jarabi dɔnkili kelen de b'a kɔnɔ mais a tɔ bɛɛ ye conseil wɛrɛw ye voilà mais comme an ka jeunesse fana bon i b'a dɔn i b'a fɛ k'a ye joona. Donc, il faut que les jeunesse, effectivement, le coup de jeunesse. D'accord. Voilà, donc maintenant, nous sommes communés. On va se regarder à quoi la monnaie va coiffer. On va se regarder dans le Warao B. D'accord. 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 Mais en fait, dans le monde, nous faisons ni conseil au Bakono. Voilà, conseil au Bakono. D'accord. Donc, juste, on va essayer de voir d'où il y a Blassanga la Kosovo. Je crois que d'où il y a non, allez, donc, à son B, peut-être on va écouter ça. Voilà, on va la mettre juste après. Ikason, Djanyemoro, je crois qu'on n'a pas ça, mais il y a du Moulurébé, non? Kali Dougona, ok, on va regarder ça. On va pas se cacher, hein? Ok, c'est parti. Ikani dogona, ashuri mana dogona, dia doera. Fala ne madeli boti daula, eden nege boti daula. Fala madeli orkesi ula, eden nege orkesi ula. Fala ne madeli darani ula, eden nege darani ula. Iyana garabi, ikabaruna, kanela garabi, ikaboli wawula. Iyana garabi, ikayelenuna, kanela garabi, ikalavuna, ikaninoguna. Merci beaucoup
Ali ambora kamina mais ikani duguna ou angana dugo nyokona c'est ça mais ça veut dire que ika dunguli fana koro de bala il va faire mun foni yarola no bon à korobala c'est comme si ni baro ni mo digira aw dunguma nyona abe baroke ibi koloni yele be jado atigila mais tagali ñefe ni nano betige c'est comme si atigi bla quasi do ko no ka fermer ko donc il mango tige quoi donc à union toujours communication quand même voilà okay. Donc toujours communication quand bon et par exemple ça y est musufru furu kuma ya deme ibi yela fait ibi bolokara ko fait be kulengo ka fait mais tagali ñefe nano betige bon il va tigi ka vide il va degundonu quoi sigila ko ba ka sigide ko voilà c'est ça. D'accord, merci. Au final, conseil de Yeka, à fond, minu bora ga fruke c'est ça. À fond, ni awi fruke, awi fruke ni elami aitano elankeli. Donc on a beau là. D'accord, merci beaucoup Alia. Avec la Sigima. Docteur, Seriba Bengali, ni Machamambi don Georges. Voilà. Donc je crois que cette précision de taille est importante parce que il y a des ah mais Georges qu'est-ce que ça veut dire mais il y a une précision il faut dire comme ça ça blanc qui donne avant que j'aime madame mais il c'est comme ça mais peut-être il y a une précision faut plateau c'est ça l'importance de ce la précision pas redit. OK allez-y Georges n'a la chomi baro na roman Racine 2, d'accord. Bon, voilà, ça dit que à l'époque, les Américains, exploitation des Noirs là, nous avons fait un Georges. On est correct d'occuper. On a terrorisé bon, nous n'avons pas eu souffert bien à Douma. D'accord. Donc, à quoi nous avons créé un Georges, il va en terrorisé à Douma. Chacun a un surnom aussi. Et quand je ne sais qu'on a suivi effectivement. Merci beaucoup. Alors, il y a Dien Foyana Kanishi, Kalam Metalike et Kenya Tafanflala. Alors, il y a Fossi Sangu, Kalam Bibina, Mali Kalam, Beba Don, ni Sanlaba Nuna, Adjigina Kosobe. Alors, Adjigina, Ambaruka Fo Dembaou, le Demfo ni Dembaoulou, Joro Bala. Aywa école li refna joro bala jamana refna joro bala nga école surtout fana joro ba fana bala parce que moko manga la passer tant je crois que au milieu école surtout exemple du mene kanka 10 bateau école li rebsika ke école de la ki kaira ina fo 1960 nous kataba fo 90 na ulu école ni sans école tekele nga eka kele bayre du me bibina au juste en tant que promoteur d'école bon fait minute de la fois émission là on nous une peine d'eau. École lembe boy école fondamentale la kana ni futala. Na sera betru kanga joro mu ta joro. Bon, ne le confi. Nya foye katime beki jojoro. Ni beki jojoro ko jume. Vraiment kalan tabolo kanga ke tu beki finola. Anya dans le temps. Bon, anya ne panasi donde. D'accord. Il y a fama an be de école la kuma mo me dans en bas donc ouais kala nana kala sero mina an be ta médecine na pamna en bas de mo kuma ngolo la médecine là déjà il va enregistrer quel fallait de son maîtrise be alam na question fitin do di yoro la kaso ya be biché ni ta donc on est tara gana on chama gana titu mais on y sent mais si ça relâchement de kira c'est sélectif quoi bon relâchement queen a tissé gagner faut bien regarder flore état rekanga pression que tu comme ouais ka fait la et puis structure là structure ka équipé plateau technique nous faut depuis longtemps nanga plateau technique développera effectivement bien mais est-ce qu'on développera ni donate kongo là oui, maintenant, parce que donner bien Congola, il sait qu'on a donné deux, fin de sur le plateau. D'accord. Il veut obliger qu'à y ait cadeau. Ne fini, ça on est à intervention que Maroc. Mais ça nous tient. Nous là, bana Maroc pour $10. Mais il y a la j'ai, Maroc m'a fait quoi? Mbora Maroc là non. Ouais. Bon, attends là, Maroc koko munekera. Pour que voilà Maroc parce que pas l'uniquement Bengoro a fait un ça moi non la digino carola une semaine qui a traité comme malano oui
D'accord. Parce que moi, donc, on est flanc de professeur, ça, il y a un effet, au niveau bas du boulot. Donc, nous, il y a 40 il faut faire de 4 mois. D'accord. Pour en nous faire, en formation qui est à la base, ni travailler fait sur rien, qu'à faire nos exécuter avec quel problème. Donc, on a une caca qui l'a dit. Mais encore un là, on a suivi qui gagné. Fait important, mais suivi, l'école de la stage là, il faut qu'il suivi. D'accord. Suivi est dû, quand la jet de terrain, document kadama, mon kake, là, on a qu'à dire, est-ce qu'il y a une kewa, est-ce qu'il y a une exécuté. Il faut que l'école de santé beaucoup de quai. Hein? L'école de santé beaucoup que Ali est à Kakodon, bon, nous avons suivi que. Et carnet de stage, fait un bécaron, car la jet a fait un cagné. Ni n'y a pas de tableau qu'on lui, ni au Kérakagné. D'accord. Fait un bétagné. Est-ce que vous docteur? Donc, Feren Dalou tout cas, Kuka Kalan Kauria ou Bara. Bon, ça dépend. Il y a Barami Kanon, Ikanka Nabo ou de la Kosovo. Là, Aïka fo Kenya Bunankungambi. Vraiment, Gelia Chamambi non. Sabla, à ma mère, à Modok Mangene, entre d'autres choses, là où il y a des dama Kukata Sromke. Sromu Donchogo Magné, finalement, il y aura une réalité sans demi-bala. Kulu Kantaron, Sromu dit à Tassera de Blau, je ne sais pas, ou à la formation de basité non. Moi, je crois que l'école nous a en Allemagne une formation théorique en aké, pratique en aké. Bon, formation comme nous faisons, on va suivre de boulot. Formation de base, c'est-à-dire que n'a pas trop évaluation, ni moi diplôme qu'a dit moi, on casse les badou. Bon, mais en tant que stagiaire aussi, il m'a la flot, il travaille bien structure là. D'accord. Il veut moi mon cas bloquant, moi on a fait ta dit maté, très bien, m'a suivi. Très bien. Et maintenant jate degni de là. Mais là on a donc à faire ta dit moi qui code. C'est pas vraiment. Là tcheni boulot, moi on va faire trop de métiers. Et qu'on donne maintenant parce que ta degni de comment. Donc nous quand on encadrer ou le quand suivi. Suivi de ou de yanga problème. Bararo bena serado yafutugo na ni suivi te ga ke ina fo stage ta fanfla la. Mais ala un refe ya no. Mo bena kana bara dege ke. Nga na fo yi stagiaire bara do be no tise ka di ma chugo sila. Aka gele. Bon, fo anga e ka fo. Nti la jor me rondo fi. Net la ga manga ti sai fam do la. Parce que anya do blagata ti sila fu do la. Utara kube fekeke. Mais ouye kalo jolko masongo la duka accouchement assisté. Non, à ma femme, ni nous m'a tombé. Tu as mené quoi faire? C'est vrai. Et Corolla était, tu as mené à qui? Au této ou fait où? Il n'en a fait, on te met à l'époque. Mais à ma régionale. Non, de l'autre côté, il n'en a pas classé niveau là. Et tu as la troisième année là. Troisième année de sage-femme. Il t'a regardé les cas d'accouchement. Et moi, un diplôme sur le casso et tu as accouchement. D'accord. Moi, je me suis dit, mais qui blague à ta bougie qu'on a si ça? Mais on était, nous sommes en démarrage à accoucher et tu sais. Et bon, il y a votre d'accord. Donc, il faut faire des cours d'eau. Il y a encadré les mots, il y a écouté ici ça. Il y a écouté ici ça. À la femme, il fait. D'accord. Voilà. Très bien. Merci, docteur Aïté Foyer. Alors, Amina Aliya Koulibaly ka nobla demande de la main ne de Congo jarabi donguli chama baka dongula nga donguli chama fana baka dongulu la be maw son hakili la abe maw waju kosobe sukuma chama voilà justement beaucoup de matin. Donc
sajunare mone Nero ikana joro kana kasi sajunare mone Alamani so sidana sidebi mone bo hakana kasi ni kana joro sajunare mone Alia Koulibaly Bladdoumani justement parce que là c'est un son qu'il a fait beaucoup zazer les mélomanes, sinon les amoureux aussi, sinon peut-être il sait Ali Maminu Makorbo Abseka parce que donc sans si Chamamba là, conseil Chamamba Fanala Sogoma Chama. Donc je crois que il va faire qu'à fin de l'année, il faut que nous on Sogoma Chama Koro de Bala. Et Zanalama Dido. Donc il va faire qu'à Mawaju du Mena no Sogoma Chama. Bon, Sogoma Chama, c'est comme si Moroka de Dien Chamambay, ni te Hera Labi, il va à la Chine. Ni be Hera Labi, il y a un ni Chine, Abna Lavanchouti. Donc, on est Dien Sogoma Chama. D'accord. John Massini Kodo. Donc, Maka Savali. John Massini Kodo, donc, Alaka Besson Sidjana. Ni ala Shidima, ni halni Abema Kinya, na Fenchaman Koni, Walma Neseka Fenchaman Lakale. Voilà, on est à la Besson Sidjana. À la Besson Sidjana. D'accord. Mais Alia et Maui donc Doumli du Mena Fola autre. Moi, je mondialement, Djayimoro. Est-ce qu'il sait que Djayimoro donne fort Ayana sous forme d'acapella pour que là, Mauka donc Alia Kanimba no la Halibi, à Kankari Halibi. C'est vrai. Ala me Djayimoro nana. Mogote diabe wanika mogonana mogote kwebe wa ananyere muwa sabu fe ma dianyebo ala me diaye mogonana mogote voilà donc tout ça. Merci donc on va la voir la voix elle est toujours comme elle était auparavant et c'est une voix intarissable comme on le dit. Merci Alia Koulibaly Domilida Mbadon Akanumbila nga akaye la fana sabla amena mrobila etele la ko Alia Koulibaly nga kunu makuntseka kuni kuntseka la sorole parce que kunu ni bitekele ouais il regarde de wucha ba wono go bien sur machama yi alors et puis de wucha ma fana be no iko zalu ni o ekele ata fanfela et il do de sabla ou bien anga madame ou bon je ne sais pas mon yake iko zalu c'est pas bon Madjougou bi me déranger et kana son kiga fruitien kiga kanutien et jaloux pas adara féminin et bah en général ni a jatemine ibi ni tene muso rega keleta tawonta a keleta bela keleta mana ga tene muso tene ala ibta soro wulon vla nyame Niamey. Ok. Ouais, par le rumeur quoi. Bon, avec la déraille maintenant. Quand on me calme, on va jouer. Donc, quand on uki akili nyagami kati makosa quoi. Donc maintenant on akili follow avant il réagir. Toujours on a besoin akili. D'accord. Ambora ko dolini la jembe. Ambora ko la. Ambala mais pour que anga donc il beka mi faut justement. On va réécouter ça. D'accord. OK. Ce sont les jaloux. Ils sont jaloux.
sabla jamukan toni ga can halibi an bɔra ka zalu ni o ye keleya ye an bɔra ko de la mais sisanga ye ladilikan caman fana fɔ a kɔnɔna na mais halibi fɛn caman bɛ yen an ma min fɔ an da bɛna to o bɛɛ la sabula baara wɛrɛw caman b'i bolo yala album kuraw bɔra actualité musicale min b'i bolo i bɛ tila ka dɔɔnin fɔ an ye o kan mais yan'o cɛ an bɛna ɲɛsin an ka docteur ma ni maa maa bɛ yen ko ni sumaya b'i la walima nɛnɛ b'i la maro o ɲɛ tɛ sɔrɔ kɛnɛ kan bi sabula docteur b'a mulu an bi Maro i bɛna se ka dɔɔnin fɔ santé fana kan k'a yira k'a fɔ vraiment dɔnkilidala fana n'i ma ŋɛnɛ i tɛ se ka dɔnkili da dɛ. Bon ne ma adamadenya yɛrɛ fɔlɔ kɛnɛya ne yɛrɛ kun l'o fa ye o. N'est-ce pas? N kun l'o fa ye n ko a ka dɔnkili n ko c'est vrai a ko mɔgɔw waju ani jarabi dɔnkili mais kɛnɛya taabolo f'a ka a lajɛ ka ko caman k'o la. D'accord. Ni mɔgɔ bɛ thème na an bɛ thème dɔw d'i ma i b'a travailler ko ma mɔgɔw la faamu. Non, c'est l'occasion d'ailleurs peut-être que vous allez essayer de voir après avec dɔnkili da ni cadre min kɔnɔna ye. Peut-être c'est l'opportunité aussi. Voilà. Voilà. C'est tout. Très bien. Oui, comme vous me dites, Alia. Hôtel. Alors, docteur, Amaro Gafo, Barat Chamambi Fanabolo, Iko, y école sortie santé plus. Mais Bara Minumbi Bolo, Abseka Ken, n'a pas sur du Maïka, si Sifunaka, ma craignant la mine, sans fait qu'un soula. Il n'a pas mis bagou sur le minu master ou sur. Maintenant, il y a quel. Vous avez quel soutien, sinon vous avez quelle c'est pas alternative pour cette jeunesse peut-être qui a tendance à perdre un peu le repère et bon. À perdre le repère, j'allais dire. Bon, d'accord. Comme il y a photo déjà les gens se plaignent du niveau bas. Bon, on a eu il faut que Kalanso wɛrɛw ka yɛlɛ niveau plus élevé pour que u ka se ka fɛnw dɔn kosɛbɛ ka ɲɛ o hukumu de la an ye master queen an ko an b'a ye master de kɛ d'accord parce que an b'a ye ekɔlidenw bɛ na bagi ni fɛn na niveau ma bon kosɛbɛ d'accord bon u bɛ na pour la licence bon licence bɛ kɛ dɔw bolo mais on a ta o ta u tɛ fɛnw maîtriser kosɛbɛ. Ouais. Mais n'i y'a lajɛ master bɛ kɛ na matière de don an ye master de institué au tableau là. D'accord. Donc nous nan'o hukumu na u bɛ se k'u former ko in ma ka ɲɛ vraiment ne ɲɛna o b'o sa parce que master an ye master 6 de fɛnɛ biologie médicale b'a la o ye minnu bɛ taa laboratoire analyse kɛ analyse kɛ ne yɛrɛ filɛ bon n ka parce que ne faculté de école médecine de pharmacie ne pharmacie branche de kɛ mais pharmacie branche la an bɛ laboratoire fana kɛ ok ne analyse nin bɛ kɛ a fɛn ninnu bɛɛ donc ne yɛrɛ fɛ n ko biologie médicale n ko vraiment an ka master kɛ ekɔlidenw ka maîtriser kosɛbɛ ka jɛ u ka maîtriser ka ɲɛ mun na fɛn caman bɛ a tɛ taa analyse kɔ laban bɛna kɛ dɔrɔn ni analyse tɛ i tɛ se ka fɛn dɔw dɔn. Biologie médicale. Okay. Bon, pédiatrie, on a initié. Pédiatrie, donc, Gabriel Tour, la pédiatrie, donc maintenant, aux formations, on a des kana munu be ladoni ko do munu forde mbado la hein donc parents donc ladonto donc la bonne prise en charge on be daw ye donc la ça va pour ton son kono dimini fon bena klo bena avec ta pédiatrie fi d'accord donc nani awasa do kam ko former ko so bala ne nyana ko chama menye d'accord donc a to be no ngam ko fana ba me ko master mais master ye jume ibsega voilà master ça c'est niveau d'études du supérieur voilà parce que dans les systèmes LMD hein parfois licence LMD master doctorat d'accord donc les licenciés sont donc niveau sans faire au master niveau master abina doctoral wa mando ya fam donc abina fo master on est système bam fait système atteint santé drônere abe fait chamana comptabilité gestion finance aba belle d'accord mais est-ce que kafuko mami mbora comment dirais-je master là niveau master là est-ce que au tigi kan kafo est-ce que au tigi mo manga sran au tigi nye kenata fon la sabla ou bien kafo fembe ba kuna kaba master au te bac plus 5 comme ça c'est ça voilà donc on va sur au tigi niveau élevé lendo parce que ni niveau on est comme un type la professionnel lui licencié be mulum bolo
u kana u ka filière dɔ embrasser o de ka fisa ni filière dɔ embrasser fana k'i ka domaine kɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ se ka évoluer o domaine na n ye pédiatrie ta f'i sisan dɔw bɛ se il y a des dɔw bɛ se ka na ka fɛn kɛ domaine de pédiatre u bɛ fɛn kɛ comme ça u bɛ continuer yɛrɛ ka na doctorat kɛ kɔfɛ. Très bien. Et tu vas faire docteur kafo kadrola kafo manifinia et ulube yambi kununi timna ou kalana ou ka kalan amakeni misa ou bolo sabla ou funa segana afu chogomna ali yabaro ala ga dum lidayna ni ma nyini eski bi sega nyesoro donc baraw bara fi ga nyini donc ale ga barabe urikan ika nyini fo yani ka affaire. Donc effectivement gela chamambe baraw chamana bi parce que là maube ou kala sabla ou mangini kanye don fana mais santé to ofenye je crois que santé là ou kan adabla parce que harama dinga et dien de balani mbek santé là ni mawo mamangene itse ga fuki yere donc na fora ga fuko mamimbu au barala je crois que kanga famu kanga kalanga donc vraiment santé re mi kena re mi donc vraiment filinu chamambe gela u chamambe no ukona bla wo filinu fana kona ko yoro ro fi wo ma fi nga voyage là ni taramaro kana ni fendo yi mais nya comparer yan ba ira ka fo ya mo be ame ko chamam fenge mais na yan bamba ko ma aveni abisra so muna anga mesurer fona la document exploité kanye. D'accord. La formation que kanye. La recherche fanga boya. Recherche fanga boya bien sûr. Parce que moi je fais tout. Parce que c'est un exemple de Djima. Ne dindo benatra kala na fena mais atara la première ou cap la comme. Jamana wareka. Voilà. D'accord. Parce que mon à condition serait malende mais c'est ça dit que il fait relâchement de 40 fians. Ni relâchement in borala chama be ambisra so bo yondo be munu nyefi na fana mo ko école de santo chara ko chara ko e fena bi be bo kuma fo mais ni a jatimne état besoin de agent a faut que sage-femme clé état client c'est avec effectivement voilà c'est là que bon faut sage-femme clé pour 23 habitants mais on a sage-femme clé il va se mo bafla mo ba ça abonné. D'accord. Donc, on peut mourir parce que on a fait un tableau de considération sociétale de pays. On est quand on a quoi job. D'accord. Ni payer que ni mo taraka plakata busu kuna para o kekani. Il va do be boyro do la kana mo do bran fait aye fait que concours dans la fonction publique. Karanyama we a ni ka be ro me fait what la nord d'état. Tellement me fait ka barake. Ma tara il était considéré comme infirmier premier cycle mais donc ma jatem comme médecin. Mais niveau combien? Parce que niveau B a donné wo be kun a fait ben ni ka to. Nous de fi no pratique de fait fanga maro. Effectivement. Il faut connaître. Ouais, c'est important. C'est important. Merci. Intégrer jeunesse et développement ali bi amali de konnana Cherif La Djibrani sanfɛ ni ala sɔnna ma ni maa minnu ma se k'a lajɛ bi samedi aw bɛ se k'a lajɛ lundi ni o bɛ daminɛ 11h midi sabula wulafɛla ninnu na peut-être maaw ka teli u yɛrɛ ma mais aw bɛ se k'a lajɛ lundi don aw fɛ 11h midi ayiwa n'aw wulila sunɔgɔnin na dɔrɔn aw bɛ se k'a lajɛ aw ka bureau fana kɔnɔna na c'est possible. Alors émission jeunesse et développement an ka baaraba ye min ye an ka haminakoba ye min ye ka se ka sifinnakaw ka baara da ko o bila kɛnɛ kan maa min fana bɛ sifinnakaw fana dɛmɛ o la an b'olu fana wele ka na kɛnɛ kan i n'a fɔ docteur b'a la ka baara min kɛ a bɛ anw de concerné a bɛ an dɔgɔninw fana concerné sabula n'i ma kalan ni base ma ɲɛ dɔrɔn san fila o bɛ gɛlɛya i bolo kosɛbɛ donc ale b'a la ka fɛɛrɛ ni dabali de tigɛ min b'a to minnu bɛɛ la ka kalan kɛ bi i n'a fɔ santé domaine na ka se ka na ni ɲɛda kura ye ka ɲɛsin o ekɔliden kura ninnu ma an b'a fo a ka timinandiya la kosɛbɛ ni ala sɔnna ma sabula an kun ma mɛn ko master an kun bɛ domaine caman na mais santé domaine na je crois que olu donna la an ma mɛn je crois que c'est une innovation a kan ka fo kosɛbɛ kosɛbɛ. En fait a kun bɛ yen mais a kun ma di mɔgɔw ma fɔlɔ. agrément kun ma di quoi. a kun ma di mɔgɔw ma fɔlɔ. D'accord. ça bɛ ka di. D'accord. Très bien. Merci beaucoup. Alors Aliya Coulibaly, je sais que bi national no Cherif La plateau carrément. Aïga no bla chamana mais ay hera kura ayon o lajɛ yan nɔ ka tila ka jaloux fana lajɛ
Alors souvenir amour de la jeffalo. Souvenir ouais. Amba la je, ambe souvenir amour au fitina mais justement il veut là qui dado souvenir là. Il veut qu'on da kuna et conseil du même de ba kono. On va juste écouter ça et puis juste après on revient. On va tous applaudir avec. Fo halibi mais krenga minu ba en fait comment so konan no ambu fo sabla kamni jamnga na wala ga tegere ba fo nga public charmant tegere ba fo ambu bela jele fo keneka no sabla namanye ka fo yedum dalay wol may kuma kelay ni mati kokoro ka so ka to ki encouragement no amba fo ka timnandiala alors aliya ambora ga mina mewe souvenir mais yana nga anda do souvenir la aliya peut-être mbado baraw bara mate do ala ni gela do te il faut que donc dame de 99 nous cadeau 2000 nous konnana nga mado ka fo gilaw ba kono parce que il faut ils sont mo compter de ndala nga jara ere ni kuni nga fembe diamo ni ku iba do ibe sega wori fona la ko sabe est ce que cadre nous kono yi gila do so yi de gundo so la wa oh bara fo iti sega kenite de gundo so la et surtout anga milier konnala ka amando des fois et surtout ni nana musique re canal la ouais kana droka blala ka soro ati aka famille re kono bon ibe gela folo era soro no folo voilà ibe gela folo era so débila d'accord voilà mais tagale nya fait bena fait ani anga bara tagale nya fait musique bien barachite mingano mais mo ni fini ye fen kanu il fika fen kanu folo de ibe je barole ka bare kanu folo ni ya kanu ki kaka ne bolo andi masi donc ibe saka ibre makoke voilà ni fen kanu fana a toro be kuila a sege me kuifi voilà et te grava fo ali yakun alors ni fen kanu a toro be kuila a sege me kuifi donc ça veut dire que o bemu itola bi nga amero jumbi aliya e ga don la hukun konnana bon alhamdulillah alna dana ni moyendo o fembay c'est plus important effectivement voilà alna dana moyendo ni kanu ba chama soro o be here bay oui tiens na manye mayu don fenchama bo o konna fenchama bo konna sabla eni docteur braga nyoron don fenchama na bo fenchama na bo alors en même temps est-ce que Bibina il doit il diga don le grand de la meni o here croy a jara ko sobe alors est-ce que il diga don le croy de walma actualité musicale du même boulot dans les jours à venir bon here croy donc le croy de parce que aller album de akil la bora te 3 mois 4 mois OK si d'accord basé album faire qu'on normalement 10 titres de bas d'accord donc here croy bon comme anga ni araba de wakati mun ko mun be ibi sega ko luka parce que musique be kuma fin chamanka wa amna here kura amna fo ina fa here kura ba futu go here kura sanga kure ja do son juru mechu
Ça veut dire quoi là-bas? Ça veut dire ni mɔgɔ ye i mana kɛ hɛrɛ la cogo cogo a tɛ se ka ja bɛɛ a tɛ se ka ja bɛɛ i n'a fɔ n'i bɛ tɔɔrɔ la i ka tɔɔrɔ fana man di bɛɛ ye cogo min na donc a bɛ ten o de kama an b'a fɔ bin bɛ hɛrɛ kura la donc dɔw sɔn juru bɛ ci bon n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i b'a dɔn i jugula mɔgɔ kɔnɔ ale dusu tɛ se ka suma a tɛ lafiya donc n'ala ma fara kan ni bɛ tigɛ voilà c'est ça yɛrɛ ka bɛ hɛrɛ kura la bon ni ala ye hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ala ye hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye bon est ce que ni se bɛ maa yɛrɛ ni maa de b'i yɛrɛ sɔn maa si tɛ bila mɔgɔ ɲɛ a ma ni maa si ma ka tɛmɛ la o tɛ tiɲɛ donc ala de bɛ bɛɛ sɔn bon hadamaden n'i y'o dɔn ka limaniya n'o ye dɔrɔn i bɛ kun ni ala ye min di i bɛ kun n'o wala i bɛ kun n'o i bɛ maa wɛrɛ to yen n'a ka yɛrɛ mais n'i jɔra i ta la dɔrɔn i bɛ mɔgɔw ɲɛngoya o ta nɔfɛ donc n'i bila la niveau dɔ la dɔrɔn toujours i ma ni minnu ye o tɛ ɲuman fɔ quoi ka u bɛ jogo caman da i la ka sɔrɔ o tɛ dɛ hɛrɛ min b'o la dɛ o ɲɛngo yɛrɛ kama mais olu tɛ se ka o ta o yɛrɛ tanu quoi fo ka fɛn dɔ de fɔ min b'a essayer k'u bɛ goya diɲɛ ye d'accord voilà très bien alors rapidement yanni an ka kuma di docteur ma sabula jamukan tɔ ni man ca bilen est-ce que baara kura dɔ b'i bolo sisan i n'a fɔ concert walima tournée dɔ b'i bolo wa baaraw bɛ n bolo parce que hakili la tournée dɔw fana tun b'an bolo même kɔ kan concernant corona ni fɛn de o tournée ninnu stoppé mais hakili la olu kan ka daminɛ a tɛ na mɛn mais yan nɔ fɔlɔ en attendant mais comme chaque week-end mais j'ai yɔrɔ dɔw la pour que n ka fanu bɛ taa n sɔrɔ yen olu yɔrɔ jumɛn voilà olu ye connexion a filɛ senu chinois ka gâteau yɛrɛ yɔrɔ la d'accord connexion oui chaque vendredi soir il faut ça vendredi d'accord tous les vendredis soir je vois donc samedi il n'a faut bi oui anakana a filɛ ni tɛmɛna bolena tɛ dabugu sira fara bɛ cour d'appel kura min bɛ donc o daba ɲɛsinnen bɛ carrément samedi su ye quoi samedi o samedi fo nin tɛ Mali la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta ye fo nin tɛ Mali la d'accord awɔ hakili la nin tɛ bɔrɔ k'a fana kan ka marché kɔnɔna kan ka tournéw daminɛ Kɛɲɛba maraw la ka taa Kita maraw la très bien tournée b'an bolo yen nɔ ni Ala sɔnna ma yanni excellent ta wasi très bien i yanni o cɛ an bɛ tila ka kuma o dɔwɛrɛw kan ni Ala sɔnna ma alors docteur rapidement jamukan banna ka ban nka est-ce que bibi na an le master est-ce que la rentrée peut-être des masters ou bien on dit comment? Oui, les masters. Voilà. Comment ça se passe et puis quelles sont les conditions et comment faire comprendre alors les étudiants rapidement? Donc, on a un master connu, on va rentrer le 1er février. À partir du 1er février, donc on a une filière où il faut qu'avant. Il y a une filière où de biologie médicale, pédiatrie, santé environnementale, santé de reproduction et anesthésie réa. Bon, licencié, professionnel ou bien tout ça. Tout ça, on va d'amener à partir du 1er février. Donc, 500 000 francs de fins par an. D'accord. Bon, on fait un peu de mois. Et puis, on va bidrou saraflo, 3 mois après. Après, il y a bidrou saraflo. D'accord. Donc, vraiment, on a fait un reflet car emploi sur la route de l'aéroport. D'accord, très bien. Et Bango Africa Témédron. Très bien. Voilà. Alors, on va essayer de voir. Donc, Djamoukan, on est banal, mais avant que. Parce que là, allez, Djamoukan Datoum, on va rapidement coordonner peut-être numéro rapidement en 30 secondes. Bon, on est à numéro 76 07 93 08. D'accord. Et Maritel 65 69. D'accord. 66 82. 76 07 93 08 65 69 66 82. À vos marques. Alors, merci. Alors, docteur, rapidement, vous avez une adresse? Oui, 76 43 93 85 66 00 34 08. D'accord. Bon, adresse email, c'est très simple. D'accord. Bengaliste Bengaliste épellation. Voilà, Bengaliste, B-E-N-G-A-L-Y-S-T. Très bien. D'accord, très bien. Merci, ravi. Alors, on va essayer de boucler l'émission en beauté, mais tout en restant avec Alia Koulibaly, avec sa belle voix. Donc, Adama Selia Koulibaly, on va faire un courant de la main, parce que parce que Herakouran Kadne Koujou. Ok, on va faire un courant de la main, on bénit, on est. LVDS on the beat. Hey, man,
kanyi ni wala sa ala kam no sa sinem ala yo ke sanga kore a do sonju